mako bɛɛ c'est-à-dire ala kana i dɛsɛ i dahirimɛ na diɲɛ kɔnɔ wari ta fanfɛla wari ni wari tɛ a ti ɲɛ koyi ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan kungo kɔnɔ yan ɲɔnɔkaw ni segukaw bɛɛ ka ni to t'an bolo kan a dun yan mɔgɔ tɛ na dɛ wari i bɛ Izaya Nasrula i b'a sɛbɛn a y'a jija a kan kɔrɔbɔ nin kelen in a ye dɔ bila k'a sɛbɛn mais Abu Daba dija kalandenw bɛ foro kɔnɔ yan hali n'an ko u ka siɲɛ 10 kɛ sisan sanni fitiri cɛ u bɛ se a y'a jija k'a sɛbɛn 170 ani 4 o de bɛ bɛn wari ma wari amwal dunia diɲɛ nafolo o de diɲɛ nafolo fɛn bɛ fɛn kɛ fɛn ye dɛ m'a fɔ wari yɛlɛma dɛ a ye gatigɛ ɲini sira kelen kan nin na wari b'i ye ko ji la dɔrɔn ni wari b'i ye ko ji la i b'i jija ka o ji ni Izaya Nasrula nasini o y'a sɔrɔ i y'a sɛbɛn amwal dunia na a n'o nasi fara ɲɔgɔn kan mais a tɛ se ka dun bilen dɛ parce que wari ye poisson ye nka wari donna bolo caman na sanni e cɛ produit b'a la a fana donna bolo caman na minnu bɛ jimi jama feere olu b'a minɛ k'a bila u kunna a bɛ sa ɲɔtigi fɛ yen donc a bɛ to yen wari kungo ka gɛlɛn quoi donc la ni wari ko nasi in na kana to a ka si kɔnɔ o ye wari ka kungo de mais n'i bɛ dɔ min nasi in na i bɛ se ka dɔ min sanni ka wari in k'a la mais ni wari in k'a la ka ban a banna di nɔnɔ voilà minɛ a bɛ li dɔɔnin k'a la li fitinin li kelen bɛ dilan ni jiri qualité 100 de ye n'a fɔra k'i kana ni jiri 100 n'i t'o dɔn dɔrɔn na ni di ye ale kelen bɛ dilan jiri qualité 100 donc n'i y'o kɛ nin na ndomila dɔw k'a la o zabala dɔw k'a la o sila dɔw k'a la o di nɔnɔ k'a la dɔrɔn a bɛ dafara karamɔgɔ e ka nin k'i kan i ko n'a ye n'i ye koko 3 ɲɔgɔn sɔrɔ a ka ɲi ten n'i bɛ se ka parfum k'a la ka to ka i mun n'a ye koko 3 kɔni b'a bɔ bere o bere ka farin o ɲɛ 3 ti tɔ to maa na walayi ala k'an dɛmɛ